Anga foli ni wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ka nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Shirifla bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani dien famaro kunga ni akuma selenyi Alislamaya demeto ansaru munumbe Côte d'Ivoire jamana kono ka beni Novembre kalo kiletan temeni olu ye sigi barlendo ke ukama ko convention extraordinaire kasika hakilna do jira nyongona ama wala donia ka fo ni sigi bayin sinfe Alislamaya demeto ansaru togola tombulu fara fefe be olu be Allah soro ninga defaya fene di adama sanugo manoye Alislamaya demeto ansaru ka nyemayi jagarja dameli alika soro londo nga Musa Fomba alibna wala likanyi Silamaya demeto ansar bulu fara min bɛ Kɔnɔwari jamana kɔnɔ u ka nin ɲɔgɔn bɛ balalen zenbɛ jateminɛw bɛ kɛ baarabolodalenw kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolow minnu labaara la ka bɔ juillet kalo tile 15 tɛmɛnen na ka na se bi ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka hakilina dajira dɔw fɛnɛ kɛ minnu bɛ kɛ bolomafara ye mawuludu labɛn mɔ san 2018 i komi n'a fɔ diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn a bɛ boli sariya sen dɔw de kɔnɔna na bon an ka statut règlement intérieur bɛ min ɲini an fɛ convention kenana délégué do de bala nango luma délégué statutaire o délégué statutaire o bi talike bureau national la o mogo tan wolonflan be bala ka fara comité contrôle mogo loru kan ka fara trésorerie national mogo fla kan comme an y'a fɔ cogo min fédération tan kononton olu délégué mogo fla o bi be mogo 38 ma o kɔfɛ section 122 olu délégué kelen donc convention kɔnɔna an bi délégué min kɔnɔ convention la n'o ye délégué statutaire o bi bɛn mɔgɔ 184 ani 4 ma o mais comme i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa an bi convention extraordinaire de kɔnɔna na comme décision bi ta convention na donc o la comme extraordinaire do ale quorum ye mɔgɔ 61 soit le tiers voilà jamakulu min ɲininen do convention na n'o ye 184 ani 4 ye o clan saba kelen mana sɔrɔ dɔrɔn baara bɛ se ka kɛ n'olu ye ɲɔngumɛ yɛrɛ nafa bonya kojugu kɛra sababu ye silamaya dɛmɛtɔ ansar a bolofaraw minnu bɛ Kɔnɔwari ka daminɛ fédération 19 na ka taa se section 120 ma ani silamaya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ Kɔnɔwari a ɲɛmayaso maaw bɛɛ lajɛlen ka dafa kɛnɛ kan ayiwa an b'a fɔ nin an ka san convention labanna de ye sabula convention tɛ ani mawuludu cɛ n'an bɔra bi ka convention na an kan ka taa mawuludu de la donc an b'a fɔ nin ye san convention laban de ye an ye baara caman kɛ nin convention in kɔnɔna na sabula programme min dila an ma san kɔnɔna na o compte rendu de bɛna kɛ nin convention in kɔnɔna na donc an y'a sɔrɔ convention in kɔnɔna na san programme min tun dila an ma baara ninnu a bɛɛ bɔla sira fɛ an b'a fɔ an ka laɲini sɔrɔla sabula international ye budget min ɲini an ka national fɛ an y'a sɔrɔ o budget donna fo ka dɔ fara a kan convention ye an ka bɛnkan tɔn de ye bon an bɛ se ka taa minnu bɛ dugu ma u bɛna Abidjan nouvelle min bɛ ka n'o di Abidjan ka doro kan min fana bɛ Abidjan an fana b'o lamɛn ka t'o fɔ an kɔ mɔgɔw ye donc bɛnkan minnu bɛ ta o kan o bɛnkan kelen de bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ convention yɛrɛ kɛ kun ye convention ye 2 ye extraordinaire convention ordinaire ɲɔngumɛ in senfɛ silamaya dɛmɛtɔ ansar bolofara ɲɛma ADN Côte d'Ivoire président ba a ye wale ɲuman dɔ ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ɲɔngumɛ balale convention extraordinaire labɛn kɛba bɛɛ lajɛlen mɔ baara ɲɛ la ni ka laban ka dugawu don kɛ silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara ye o la an bɛ tɔnden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo k'an ka délégué fo an ka fédération ɲɛmɔgɔ section ɲɛmɔgɔ sous section ɲɛmɔgɔ assistant an b'o bɛɛ lajɛlen fo ala sɔnna ka bi lɔnba nin yira an na min ye an ka convention annuelle ye mais annuelle yɛrɛ bɛ kɛ avant dernier le nin sabu annuelle yɛrɛ bɛ kɛ n'an bɔra mawuludu la o la an bɛ tɔndenw fo o y'an kunna wolo o y'an wasa vraiment nin ma bali an na depuis an sigira an bɛ boliboli la ka ɲɔgɔn lafaamuya baaraw la ala sɔnna baara ninnu bɔra o la ɲinan n'a ka diya ala ye an kun kɔrɔtani bɛ taa mawuludu la ɲinan an fari foni bɛ taa mawuludu la ɲinan an bɔra Abidjan yan bi samedi n'ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ sira ɲini yanni mardi an b'an kun la Bamako an karamɔgɔ fɛ a Sherif Ousmane Madane Haidara an bɛ taa ziyara kɛ ka ban ka mawuludu kɔnɔ ka mawuludu n'a denkundi n'a don o karan bɛ kɛ o la san caman bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'a d'an ma ala k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala k'a kɔlɔsi ala k'a kisi ala k'a tanga
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi bi in na kunu wari silamaya dɛmɛtɔ ansar bolofara maa dɔ farala a hakɛ kan maa 29 kun don a bilama kɛnbɛ maa 31 ye tɔgɔsɛbɛ laban kɛlen ka fɔ la ni o kɛra nɔvɛmburu kalo tile 10 tɛmɛnen. Sigida Galela kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banguni Janginɛbugu la a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka misiriba kɔnɔ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen nɔvɛmburu kalo tile 17 tɔ min bɛ wele ko Kokajɛ ni a ɲɛmaa ye an ba ye Tanti Aisha Kulibali olu ye u ka dɔnta kawuriya kalanw baaraw nun dɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka maa minnu ye a baara sariya o ye Amadu Kamara a n'a ka jatala ye Sedu Ɲare. Dale min b'a fɔ ko maa ŋaniya ɲuman ko dɔgɔyama to ka wale ɲuman bali ne bi da o la ka sabu kɛ an ba Tanti Aisha Kulibali a ka nin wale ɲuman in ye n'o de ye ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan min bɛ Mali musow nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ansar musow k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'an b'a wele ko Kokajɛ n'a kun ti dɔwɛrɛ yasa ka an balakaw k'u ladɔnniya furuso o bonɲɛcogo a n'o matarafacogo la denmisɛnninw ka siniɲɛsigi a n'u ka ladamu furucɛ bɛrɛbɛrɛcogo sanuya kɛwale alisilamɛmuso a ka furuso kɔnɔna na ani kɛnɛmana na. Bon an ka bi sigili tɛ dɔwɛrɛ ye an ka deuxième conférence an b'o kɛnɛ de kɔnɔ deuxième édition salon de an ye conférence ko in organiser donc ɲina an b'o sigili filanan kɛnɛ de kɔnɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye komi an ba bɛ baara min na n'o ye Tani Aisha ye o ye tɔn dɔ de sigi k'a tɔgɔ da ko Kokajɛ donc a kun ye o de ye parce que a yɛrɛ ko baara in kɔnɔna la k'a ye jateminɛli kɛ k'a fɔ ko musow y'u bolo bɔ u yɛrɛ kɔrɔ donc mankan donna furu kɔnɔ furusaw cayara donc o kama ale nana ni hakilila ɲumanba in ye ka di an musow ma ka di diɲɛ musow ma walasa an bɛ se ka lafiya an ka furu kɔnɔ cogoya mun na bon bi alhamdulilayi rabil alamina Kokajɛ walankatara a ye Bamakɔ commune caman minɛ ka se an ka région ma ka se hali sous région ma n'o ye Côte d'Ivoire ni Burkina ye donc comme san o san fana an ka kira Mamadu bangeni sallallahu alaihi wasallam an ka ɲɛmɔgɔw kelen do ka kɛnɛ di an ma o la donc an bɛ sigi o kɛnɛ kɔnɔ donc an y'a jate minɛ o kɛnɛ in kɔnɔ an tɛna se ka baara caman kɛ okumu kɔnɔna na an ye don dɔ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mawuludu veille la donc an bɛ séminaire in kɛ pour que an ka mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ ani Bamakɔ commune tɔw ni an ka région kɔnɔmɔgɔ tɔw an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilila kelen ta ka baara ɲɛbilaw kɛ don n'a nataw sigili in kun ye olu de. U ka nin sigiliba in n'a taara tile 2 bɔ ɲɔgɔn ko ni Mali musow bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛba in hukumu kɔnɔna na n'a miirina ɲuman bɔra an bamuso Tanti Aisha Kulibali la ni musow y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye muso ye bi ni muso bɛɛ lajɛlen kan ka filɛli kɛ musoba min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan janko kɛwale min b'a la n'a bɛ alisilamɛya a b'o sinsinni de jira musolaka ninnu nisɔndiyara kosɛbɛ nin sigili in na madama a bɛna furu caman kisi waleyaw ma waleya minnu kɛlen bɛ ka kɛ degunba ye bi an ka furusow kɔnɔna na. Kokajɛ ti dɔwɛrɛ ye Kokajɛ ye saniya de ka dusukun saniya ka kɛnɛmana saniya ka sokɔnɔna saniya et puis kira ko ten ko an-nazafatu minal iman wal wasaku minas sitani parce que an ba ɲuman n'o ye Tani Aisha Kulibali a bɔra ka Kokajɛ in sigi a ma dabɔ foyi kama an bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ cogo di ka lahara sɔrɔ mais kila Kokajɛ yɛrɛ dabɔra nin dɔrɔn de kama du kɔnɔna ka lafiya sigida ka lafiya denw ka barika walasa an bɛ kisi ka alijɛnɛ sɔrɔ cogo min na Kokajɛ yɛrɛ ka laɲini o do ye o kɔfɛ an ba ɲuman ye an b'a fɔ n'o ye Tani Aisha Kulibali sabu ka d'a kan a bɔra ka nin laɲini min kɛ n'o ye Kokajɛ ye walahi a nafa a tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabu ka d'a kan Kokajɛ in sigili a ye anw musow lafiya furuso kɔnɔna na a ye an lafiya an ka sigidaw la a ye an lafiya an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sabu ka d'a kan bi n'anw sera yɔrɔ la foyi tɛ fɔ anw ma ni Kokajɛ tɛ foyi sababuya m'o kɛ ni Tani Aisha Kulibali tɛ n'o de ye an karamɔgɔ furumuso sanuma ye n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye o la an b'a furumuso sanuma in fɔ n'o ye Tani Aisha Kulibali sabu ka d'a kan a bɔra ka nin hakilila min ta nin hakilila in kɛra sababu ɲuman de ansaru musow ni ansaru cɛw bɛɛ sabu ka d'a kan ni kuma diyara ne yɛrɛ ne b'a fɔ Kokajɛ a sigira musow kama dɛ mais wallahi cɛw ka nafa b'a la bi ka tɛmɛ muso kan ɲɔ tɛ waati sera a kun jiginna cɛw kɔnɔ ka furu dabila waati sera musow yɛrɛ a jiginniw kɔnɔ anw ti don furu la bilen mais ala ni Tani Aisha sababuya la bi ala sɔnna furuw sabatira ka furuw basigi o kɔfɛ ka tila ka denbaya sabati
n'o ye an denw k'u don Ala ka diinɛ dɛfɛ ka anw yɛrɛw bɛɛ don Ala ka diinɛ dɛfɛ ni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ tan ni aw sa sababuya la et puis fana fɔlɔ n'an kun ye sinaya lajɛ sinaya kun ye ɲɔgɔn dabali ani ɲɔgɔn halaki mais bi sinaya kɛra baniya ni sinjiya ye Ala tan ni Ayisa sababuya la an b'a fɔ k'a barikada o la an b'a fɔ a ɲɛna k'a Hayidara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sigiliba in ni nin y'a tako filanan ye k'a daminɛ kokajɛ waati min na a bilara sen kan san 2012 waatiw ka n'a bila an bɛ don min na ko bi musow hakili la mini furu bonyeli kan furukɛ bɛrɛbɛrɛli u buranw an'u sigiɲɔgɔnw olu minɛcogo la u y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka ni musoba in n'o ye an ba tanti Ayisa Kulibali ye ko Ala k'a ka nin miiriya in Ala k'a walankata diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa diɲɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw olu ka se ka tali k'a la min bɛna kɛ sababu ɲuman ye bunahadamadenya bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka dugawu don waleɲumandɔn foli bonyamasegin k'o ta k'o ɲɛsin an ba tanti Ayisa Kulibali ma a ka nin miiriya ɲuman in tali la ka ɲɛsin diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛ diinɛ o binakun kan an b'a ɲini Ala fɛ sigiliba sabanan Ala k'o latigɛ ni ka tila k'a faamuyaliko ɲuman o di muso bɛɛ lajɛlen ma wa u kɛlen bɛ ka an bɛn k'o boloda ni Ala sɔnna a ma arabadon surafanatɔw dunni kɔfɛ Bangɔni misiriba kɔnɔna na n'o ye a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale ka misiri ye tɔn min fɛnɛ bilalen do sen kan ka se ka ba do bogotigininw ka koɲɛ la u k'a ma ko Association Malienne pour la promotion de la jeune fille ale ye sibiri tɛmɛnin kɛ don kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsi Afrique du Sud jamana ɲɛmaa kɔrɔma Nelson Mandela ka bɛn ni a ka san 100 sɔrɔli an b'aw ladɔnniya ka bɛn ni sigi yɛrɛ ye fɛn min ye Afrique du Sud ka lasigiden ka na an ka jamana kɔnɔ ale a lasɔrɔ a kɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 17 Baginedakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko yɔrɔ ma ko Centre Football for Up Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don Afrique du Sud jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Nelson Mandela ye o bangenen san 100 ɲɛnajɛ hukumu na ni kɛnɛ sigira a sigibaw fɛ kɛnɛ min ni Bagineda sous-préfet ani Afrique du Sud ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nana a kɛnɛ ɲɛnɛmaya Afrique du Sud jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Nelson Mandela ye ay baara minnu kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ka se ka kuma o ka denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnniyama bɛɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se siya woloma kɛlɛ min n'o kɛra ka tɛmɛ a ka jamana kɔnɔ nasarabilenw ka mara waati la u ye jaw yira denmisɛnninw na ja minnu ye tali kɛ Nelson Mandela ka ɲɛnɛmaya kan ay baara minnu kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ dilali la fo ka taa se a ka présidenya waati Afrique du Sud jamana kɔnɔ na a kɛlen kɔ ka san 27 kɛ kaso la an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye Nelson Mandela ka san 100 fɛti ye anw ye hakilina ta k'a kɛ parce que apartheid tun bɛ tuma min na Afrique du Sud kelen kun tɛ Afrique bɛɛ de kun don anw bɛɛ ye apartheid kɛlɛ kɛ ekɔliso la o yɔrɔ la o an ka théâtre o an kumakanw o an y'an tɔgɔ yɛlɛma dɔw tun ye Walter Sisulu ye dɔw ye Mandela ye dɔw ye étudiant de Soweto ye Mulube an ye fɛn bɛɛ yɛlɛma an y'an kumakanw n'an kɛwale bɛɛ bɛn ka apartheid kɛlɛ ka Sud Africains dɛmɛ fo k'o libérer n'o bɛ Mandela ka san 100 fêter an b'a jate k'anw fana ye Mandela an fana bɛ k'a fêter parce que Mandela ye bɛɛ de ta ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'a fêter bi walasa an ka denmisɛnninw ka Mandela kɛ modèle ye Mandela tun ye mɔgɔ ye min tun sabalilen don Mandela tun ye mɔgɔ ye min tun jijalen don a ye sabali ni jija fara ɲɔgɔn kan ka muɲu fara o kan ka ŋanigɛ ɲuman fara o kan fo ka u bɔ apartheid la fo k'ale kɛ président ye fo kana kɛ bi an bɛ Afrique du Sud min don tubabuw de bɛ marché bi k'a fɔ ko farafinw fana bɛ ka ɲɛlawoloma k'olu la a kɔrɔ ko Nelson Mandela ye fɛn min dan a falenna yala an ka jamana ye an mago t'o la wa n'an mago b'o la mɔgɔ minnu ye ɲuman kelen kelen kɛ n'a y'olu mankutu denmisɛnninw ɲɛna k'u juguw fɔ u y'a kɛ cogo min k'o fɔ don dɔ n'a nata hali ni bɛɛ ma k'a ye an na Mandela kelen sɔrɔ an fɛ o de la an y'a fêter Bagineda sous-préfet ale y'a yira k'a fɔ Nelson Mandela ye maa ye min ka ɲɛnɛmaya kalan caman b'a kɔnɔ bɛn ani kelenya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko de tun y'a ka hami ye kosɛbɛ kosɛbɛ jɔnjɔn dira ma a bɛ fɔ minnu ma nansarakan na ko prix Nobel de la paix ka da a ka wale ɲumanw kɛlen kan adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ dilali baaraw la Afrique du Sud ambassadeur a bɔra k'o de fɔ sisan kabini a bɛ kalan na fo ka n'a tila fo ka baaraw kɛ ka kɛlɛw daminɛ k'a don kaso la 127 tɛ tile 7 ye dɛ ka bɔ kaso la ka kɛ président ye ka jamana mara ka tila k'a sigi mɔgɔw ma je crois que a kan ka min kɛ a y'o kɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ nin kan
Donc je crois que wati ni wati fendo kanga ke kanyesi alema pour que ka hakli jigi ke jamana dembe la nyine min bala akeba fa ode ka fo Nelson Mandela ay baraba minu ka adama de nyeta ka kolona na adama don ka suko ke ladege fenyi ka sabuke aka wulika joy ben keliya sabatili na adama de ni nyongonche Kenya tigilama munumbe anga jamana kono kerengereni ala ulu ka nyamaw ka beni sibiriti meni ulu ye bismillah ke anga jamana Kenya ala tigilama do fanela mununkum bora anga jamana tola kata nyongona do Kenya binaku siraka nuko amako concours d'agrégation en médecine du CAMES amata ani sabala femiye ma sheki ye nyonda Kenya kono ulu belajile ka lainu sabatira Fatmata Kani ani Dramani Mali ulu ka soroli undu Dɔgɔtɔrɔw ka ɲɔgɔn kunbɛnba min o kɛra Libreville min ni kunbɛn in dakun yɛrɛ kun bɛ boli u ka sanfɛ kalanso karamɔgɔya ɲini ɲɔgɔn dan kan bolofara caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɔgɔtɔrɔw la dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu y'u kanbɔ ɲɔgɔn dan in nɔfɛ maliyɛnw na a bɛ taa mɔgɔ 13 bɔɲɔgɔnko la olu la mɔgɔ 8 de sera ka kɛ jɔnjɔntigi ye a la ni olu kan ka kɛ sanfɛ kalanso professɛrw ye dɔgɔtɔrɔw ka nin ɲɔgɔn dan in bolodara ni k'a labɛn kamɛsi de fɛ sibiridon wuladayanfan waatiw la u ye u faso sɛgɛrɛ ni o ye Mali jamana ye an tagara ɲɔgɔn kunbɛn na Libreville ɲɔgɔn kunbɛn min ye dɔgɔtɔrɔw ka sanfɛ kalanso o karamɔgɔw degeli kalan kɛcogo la o ɲɔgɔn kunbɛn de tun bɛ Libreville o ɲɔgɔn kunbɛn in na jamana caman tun bɛ yen jamana min bɛ a bɛ jamana 20 bɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ a ka ca mɔgɔ 200 ye olu bɛɛ taara ɲɔgɔn kunbɛn kɛ nka bɛɛ n'i ta yɔrɔ don ne ta ye ɲɛfurakɛ yɔrɔ ye ayiwa dɔw bɛ olu ta ye fogonfogo ta ye dɔw bɛ olu ta ye kolokari ye dɔw bɛ olu ta ye ɲinfurakɛ ye donc dɔgɔtɔrɔ bɛɛ n'a ka sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ don ɲina Mali ye mɔgɔ 13 de sɔrɔ ka bila ka taa yɔrɔ la o mɔgɔ 13 in na sa sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ examenw kɛlen kɔ mɔgɔ 8 de la tɔmɔna k'a fɔ k'olu yamariyara ka a fɛn kɛ ministiriso min ni o ka caw ɲɛsinen don kalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye nin dɔgɔtɔrɔ ninnu tare kosɛbɛ ni ka u sɛbɛkɔrɔ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na musolaka minnu ni olu tun bɛ a la barisabu ka d'a kan n'i ye mɔgɔ 8 ninnu ta k'a lajɛ 2 de tun bɛ a la ni o ye muso ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin ye waleya ye min ni a bɛna ni kura de fiyɛ Mali kɛnɛya ko binakun kan a ye kamɛsi ka nin hakilina in tare kosɛbɛ ni dɔgɔtɔrɔ ninnu kɛlen kɔ ka Mali jamana sɛgɛrɛ a kɛra nisɔndiya ani ɲaɲani caman ye u bolo o de ka dara kɔnɔ u ye bonyamaseginba kɛ ka ɲɛsin baara in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a sabu kɛ baara dɔ min ni a labɛn wagatiw kuntagalaw ka jan kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka karamɔgɔw u ye wulikajɔ ani cɛsiri minnu kɛ nin baara in sabatiliko ɲuman siraw kan u labanna ni ka foli kɛ ka ɲɛsin u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma baara kuntagala jan don k'a fɔ k'an y'a kɛ yɔrɔnin kelen an tagara o tɛ a bɛ ɲini a ka ca san 2 ye an bɛ baara in labɛn na mais k'a fɔ ko labɛn yɛrɛ sabatiyara o bɛ san 2 la bi labɛn in kɛra ni anw yɛrɛ ka cɛsiri ye tiɲɛ don nka labɛn in kɛra n'an ka karamɔgɔw ka dɛmɛ ye karamɔgɔw ye jumɛnw ye école de médecine n'o ye dɔgɔtɔrɔ kalanso ye o karamɔgɔbaw anw yɛrɛ ka karamɔgɔbaw olu de b'an dege kalan in kɛcogo la san 1 mumɛ an b'a kan su ani tile donc baara in timinandiya ka jan a ɲɛ ka misɛn nin yɔrɔ in na sa komi baara ɲɛna anw bolo an tɛ se ka ɲinɛ an ka karamɔgɔw kɔ an ka karamɔgɔw fo k'u wale ɲuman dɔn u tora an kɔ su u tora an kɔ tile n'an bɛ fili la u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna n'an bɛ gɛlɛya la u ye gɛlɛya k'an nɔfɛ misali la karamɔgɔ ninnu dara an kan fo Gabon an bɛ examen kɛ don min na a bɛ komi u yɛrɛ bɛ examen la o don n'an yɛlɛnna u bɛ yɛlɛn n'an jiginna u bɛ jigin o bɔlen kɔ yen ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'o ye madame Bintou Funɛ Samake an bɛ foli k'a ye kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko tile 16 sigi kɔfɛ Gabon dugukolo kan dɔgɔtɔrɔ ninnu ɲuman donna kɛnɛyaw ani badenw na lajɛ in sɔrɔla ka kuncɛ ni jataw ye alisilamɛ minnu bɛ dumanzana nafaji ka bɔ sigida Galela ka bɛn ni kari tɛmɛnen novembre kalo tile 18
olu ye sigidɔ boloda u ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na u ka misiri min datugunen don a bɛ ɲini kana se san 2 ma u ka se k'a dayɛlɛ misiri min datuguna k'a da fɔnkɔɲɔgɔnya de kan mɔgɔ 2 ani ɲɔgɔn cɛ o de kadira kɔnɔ fɛn min ye nafaji yɛrɛ dugutigi ye ale y'a laɲini k'a fɔ fɔɲɔgɔnya bɛ maa 2 minnu ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ka kɛ olu kɔ ka makura sigi misiri yɛrɛ tɔgɔ la k'o kɛ alimami ye u ka se ka kɛ bɛn sabatili ye u ka sigida kɔnɔ Mamadu Ben Sherifu Sumano ani Seru Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Ni misiri mun filɛ ni juma misiri ba tun don misiri in datugunen don a bɛ ɲini kana san 2 bɔ bi k'a sababu kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya a datugunen Dumansana nafaji dugutigi a n'a nɔfɛmɔgɔw ye wulikajɔ caman kɛ walasa misiri in bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na o wulikajɔ in bɛɛ kɔfɛ ni ɲɛ ma se ka sɔrɔ misiri in dayɛlɛni na dugutigi y'a yira k'a fɔ ko alimami 2 mun ni mankan de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu 2 bɛɛ sen ka bɔ misiri in selili la mɔgɔ wɛrɛ k'a seli walasa o ka se ka kɛ sababu ye juma misiri in ka segin a ka juma misiriya la silamɛw ka se k'u ka seli k'a kɔnɔna la o hakilina mun ni dugutigi y'a yira Dumansana nafaji k'a bɛɛ sɔnn'o ma bɛɛ bɛnn'o kan mɛ o n'a ta bɛɛ maa damadama de sen dalen don misiri in dayɛlɛni ko kan k'a da u yɛrɛ ka hakilina wɛrɛw kan. Tiriko in a kun mankan kun wulila ko la donc mankan wulilen cogoya ma sɔrɔ parce que alimami jɔkokɛlɛ kun don donc anw ye min ye ko in na vraiment dugutigi kun y'a yira k'a fɔ ni mankan in ti ban ni alimami 2 in ma sɔn ɲɔgɔn ye cogo si la donc vraiment alimami 2 in ka bɔ yen nɔ mɔgɔw ka alimami wɛrɛ ka sugandi mɔgɔw ka na u ka seli kɛ bon an ye san 1 ni kalo damadɔ de kɛ o kɔfɛ cogoya ma sɔrɔ a la anw sigidala mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka wuli sisan ka alimami ka kuma in don dugutigi ka kuma in don ba la alimami 2 in anw jɛra bɛɛ lajɛlen kɔ o kɛra kalo tɛmɛlen tile 21 donc maintenant ka tawla kana se sisan ma an kɔni ye demandiw bila gouverneur fɛ yen ani maire la anw ma gɛlɛya ye nin fɛn foyi la fo mɔgɔ damadɔ de bɛ maire la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna kan olu de kelen don k'u sen da anw ka nin misiri dayɛlɛ in kan n'o tɛ anw ma problème sɔrɔ nin fan si la bon o mɔgɔ ninnu vraiment u kelen don k'u sen da an ka ko kan u bɛ fɛ misiri a ka kɛ taabolo misiri de ye anw kɔni an m'o laɲini anw ti maa ka kɛlɛ la an ti maa nɔfɛ kɛlɛ la misiri ka kɛ bɛɛ ta parce que misiri communautaire de don. Au conseil islamique ɲɛma dangan kun n'o bɛ sigida fɔlɔ la ale y'a yira k'a fɔ mosquée commune o ye jamajɛ misiri de o ni maa wɛrɛ kelen k'a ka misiri jɔ olu tɛ kelen ye o man ka kɛ mɔgɔ kelen sago ye k'ale bɛ mun ɲini silamɛw fɛ dugutigi hakilina mun fɔ ni silamɛw bɛɛ bɛnnen o kan ko ka baara kɛ ni o ye. An bɛ misiri ko kuma de la n'o ye bɛnbaliya misiri kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Dumansana misiri ni misiri in kelen tɛ bɛnbaliya bɛ misiri caman kɔnɔ nka fo a ka dɔn misiri bɛɛ lajɛlen n'a jɔcogo don ani misiri bɛɛ lajɛlen n'a lako don misiri in tɔgɔ ye de ko misiri communautaire mosquée communautaire tubabukanmɛnnaw b'o kalama o ye dugu ta ye misiri dɔw bɛ yen a fɔ olu ma ko suna misiri olu ye taasira misiri ye misiri dɔw bɛ yen olu ye siya misiri olu ye taasira misiri ye dɔw yɛrɛ b'o ko fila misiri o tuma ni misiri dɔw bɛ o ye n yɛrɛ ye n ka du fankelen kɛ misiri ye n sago b'a la n'a ka di n yɛrɛ bɛ kɛ alimami ye an ye kuma in lamɛn kosɛbɛ dɛ ni misiri si ni misiri si géré cogo tɛ kelen u si kɛcogo tɛ kelen ye n yɛrɛ ye n ka misiri jɔ n sago b'a la o bɛ yen zawiyaw bɛ yen o ye tijaniyaw ni kadiriyaw ta ye o fana bɛ yen ni si baara kɛcogo ni si baara cogo tɛ kelen ye o la Dumansana misiri n'o ye nafaji misiri ye ale ye misiri communautaire de ye dugu bɛɛ jɛ misiri ka kɛnɛ dɔ yira dugutigi fɛ k'a fɔ nin ye n ka kɛnɛ ye a ye nin jɔ a ka kɛ misiri ye o kumana an bɛ an ka faamaw ni an ka kiri dɔnbagaw ɲininka o misiri kan ka gérer cogo jumɛn na o bɛ baara ni jama ka hakilila ye ani jama kuntilenna ye taasira ko t'o la bilen o taasira ko bannen o la o kuma taasira bɛ dama ka ko la o la ni mankan ko a bɛ bɔ misiri la jɔnni kan k'o kunkanko kuma fɔ o ye jamakulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka danaya da u ka ɲɛmɔgɔ kan n'o y'u ka dugutigi ye n'o ye kuma min fɔ o misiriko la o kuma kan ka diɲɛlatigɛ ka bɛn n'o cogoya ye k'o bila ka taa di mɔgɔ minnu ɲɛsinnen b'an ka misiriko ɲɛmɔgɔ ma n'o ye limama mɔgɔw ye. An bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ
silamɛya sinsin bere dɔ ye ko to ɲɔgɔn ta la sabali ani ɲɔgɔn lamɛn diinɛ de o la silamɛw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ walasa misiri in ka segin a ka juma misiriya la a nɔ la. Sira min talen do Association des jeunes premiers du Mali maaw fɛ o de ka se ka bonyamasegin kɛ jamanadenw ye jamana den minnu mana wuli ka jɔ ni cɛsiri sabati jamana ka ɲɛta yɛrɛ sabatili kama u bɛ bonyamasegin kɛ olu ye o de dɔ bɔra ka waleya u fɛ ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen nɔvɛmburu kalo tile 17 ka ɲɛsin Kajolo maire ma n'o ye ka bɔ Sikaso marabolo kɔnɔ bonyamasegin kɛra ye bonyamasegin minnu bɛ tali kɛ attestation na médailles ka taa se trophées fɛnɛ ma wa baara yɛrɛ senfɛ fɛn min ye cercle maa ɲɛmaw ye olu y'a lasɔrɔ ka fara diinɛ ɲɛmaw ni ladalamaw kan an ka maa minnu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don a baara kama o ye Samayira Sanogo ani Baba Keta ye. Bamanankan fɔlɔw b'a fɔ ko min ni min ka kan o denw ma o de y'a to kabi san 2011 Association des jeunes premiers du Mali olu ye wulikajɔw caya an ka jamana fantan ani 4 na walasa mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu hamina ko ye jamana in yiriwali ye ka se ka waliɲumandɔn kɛ olu ye ni jɔnjɔnw dili ye o de hukumu kɔnɔna na baaraw tala ka ɲɛsin Kajolo ma walasa ka taa waliɲumandɔn ta ka kɛ yen marayɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye n'an kɔ ma maire de la communauté de Kajolo. Bara fɛn ɲuman b'a yɛrɛ feere fɛn ɲuman y'a yɛrɛ feere Kajolo kɔnɔ o de y'an se yan an bɛ préfet fo ka conseil de cercle président fo ka maire yɛrɛ fo jɛ ka baara o de bɛna ni faso baarako ɲuman ye maire y'o de waleya ka baara kɛ a ka commune kɔnɔ san 2 dɔrɔn san 2 y'a sɔrɔ a bɛ baara la commune kelen in kɔnɔ n'o ye Kajolo ye o de kama bamananw b'a fɔ bamanankan na filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la mun t'a cɛ ye mɔgɔ bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɔgɔ ɲɛsiran ɲɛ fɛ a ye kɔlɔn mun sen a y'o ji de bɔ wula in na donc o hukumu kɔnɔla la maire ye baara de kɛ o baara de ye an wele ka bɔ Bamako ka na Kajolo ani maire kun tɛ ɲɔgɔn dɔn ani maire ka ɲɔgɔn ye filanan ye bi ye mais an kun bɛna Kajolo an bɛ jateminɛw kɛ ka taa ɲumandɔn kɛnɛ de kan an sera Kajolo Mamadu Sila a ye baara kɛ il a travaillé a ye baara kɛ baara damadɔ mɛn da t'o la ɔkɔliso a ye se kɛ dɔgɔtɔrɔso a ye se kɛ misiriko a ye se kɛ sugu baara a ye se kɛ o bɛɛ ye dɔ ye. Kajolo marayɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye o ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin kɛnɛ in sigili o y'a yira k'a fɔ ko nin ye faso jɔli baara dɔ ye ko a na kɛ sababu ka ɲumankɛlaw kɛ wali dɔn ni ka dusu don mɔgɔw la minnu b'a fɛ ni ka o la ka tila k'a yira k'a fɔ ko ni olu ma fili o ma ɲina fiyewu ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ Kajolo mara kɔnɔna na. Nisɔndiyalen don n wasalen don le fait que vraiment an ka mara ɲɛmɔgɔ n'o ye Madu Sila ye ni jɔnjɔn nana d'an ma association fɛ jɛkulu fɛ n'o tɔgɔ ye Association des jeunes premiers du Mali minnu b'a lajɛ jamana mumɛ bɛɛ kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ minnu hamilen don vraiment fasoko la u ye Mali bɛɛ sɛgɛsɛgɛ u y'a ye k'a fɔ ko an balimakɛ ani baarakɛɲɔgɔn Madu Sila u bɛ vraiment faso hami b'a la u n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na donc vraiment nisɔndiyalen don vraiment jɔnjɔn min dira Madu ma c'est à dire u b'a yira k'a fɔ bon vraiment ayiwa ale kɔni bɛ baara la hakili la mɔgɔw ɲɛ t'a la k'a sɔrɔ bon vraiment mɔgɔw ɲɛ b'a la Jara yɛrɛ bɔra k'a fɔ voilà c'est à dire e bɛ baara kɛ hakili i b'a kɛ dibi la mais Ala tilala ka baara la. Ka bi don nin ye nisɔndiya kɛnɛ de ye ne bɛ se k'a fɔ bonya min kɛra Kajolo commune maire ye a kɛra anw de ye parce que nin ko jeune premier ye ŋaniya min ta ne yɛrɛ kɔni ka dɔnni na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jɛkulu k'a fɔ ko ayiwa maire dɔ ye nin kɛ an ka taa a dɔn a ye a sigiyɔrɔ la parce que anw ka baara sanjikɔrɔ wɔsi de ye collectivité baara ayiwa a tɔgɔ duman sɔrɔ man di mais ni mɔgɔ tora kɛnɛ ma ka ayiwa an ka effort dɔn ka na anw dɛmɛ k'a fɔ an ka jama k'a fɔ ninnu bɛ sanjiko baara min na a baara nafa ka bon anw y'a dɔn je crois que o ye anw de dɛmɛ ayiwa an ka baara la donc k'u fo k'o waleɲuman dɔn k'a fɔ fana ayiwa ni ne bɛ anw jɛn jamana nin na parce que ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ a fɔ a ye k'a to a baara la. jɔnjɔn tala ka di mɔgɔ min ma a y'a ka nisɔndiya ani nimisi wasa yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni bonyaba min filɛ ka ta ka di ale ma nka a y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ale kelen ka jɔnjɔn ye ko nin ye Kajolikaw bɛɛ lajɛlen de ka bonya ye o de hukumu kɔnɔna na a ye dɛmɛ ani bilasiraliw ɲini komini cɛ ani muso fɛ walasa san 3 minnu bɛ ka na olu ka se ka tɛmɛ hɛrɛ ani baden na walasa ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Nisɔndiya min bɛ nin na o de n'an y'a dɔn ko kɔlɔsibaga banna a b'an bila ɲumankɛ la
o nisɔndiya de bɛ ne na mais ni ne ka san 5 ma dafa ne tɛ se ka nisɔndiya k'a to a ma parce que danbe fɛn min na ni lakali b'a kɔfɛ ayiwa fo baara de ka kun cɛ bi kɔni mun ye ne lafiya ka ne fari foni o de en tant que maire bɛɛ bi tanu i ɲɛnɛ ou bien baarakɛla bɛɛ bi tanu i yɛrɛ ɲɛnama ɲɛnɛ tuma dɔ la a bɛ baarakɛbolo fana a bɛ courage don la an minnu fana ye peut-être n'an minnu taara ko baarakɛla an fana bɛ jija ka taa fɛ pour que baara ka se ka to sen na parce que an bɛɛ ka laɲini ye o de ye donc nisɔndiya min bɛ ne na o de n'an bɛ dɔn tuma dɔ la a bɛ mɔgɔw permettre ka baara kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na sɛgɛn cogo t'an bolo bilen an dɔnna an yera donc n'an ma dɔ fara nin kan an man ka dɔ bɔ a la bon ne bɛ se ka min fɔ population ye o de ye n bɔra ka min fɔ fɔlɔ la parce que olu de b'anw dɛmɛ an ka baara kɛta la exemple maire ni sanjikɔrɔ wɔsi do c'est vrai parce que e bɛ baara min na i b'a minnu ye n'olu t'a dɔn a bɛ fɔ ko sanjikɔrɔ wɔsi do bon et pourtant anw ka siɲɛnɛ banna ka sababuya kɛ mara bɛ cogo min na a kalifan bɛ anw de ma ni fɛn yera kɔnɔ min ma ɲi anw de don donc mara tiɲɛyɔrɔ fana anw de bɛ wuli ka jɔ pour que olu ka se ka dilan mais a tɛ taa ni population ka dɛmɛ tɛ. walawalaliw caman ka se ka ɲɛfɔli kɛ monsieur le maire yɛrɛ kan fo ka taa se a ye kɛwale minnu kɛ ni o ye wulikajɔw ye walasa kajolo ka se ka taa ɲɛfɛ ani fɔli duman caman minnu bɛ tali kɛ zigiriw la a rappɛriw olu kɛra baaraw ye minnu ye kɛnɛ in yakubaya kosɛbɛ. o de fɛnɛ bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali kan ye. Farafinatɔma Union Africaine ko a bɛ a ɲini Gabon ma ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka jamana sariya sunba labato ko in bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondimba ka lahalaw de kunga ale min dunun bɛ bi politiki binna k'u kan jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la n'a kɛn bɛ ka bana lada Saudiya duguba la Riyad. Musa Faki Mahamata ni o ye Farafinatɔma Union Africaine commission ɲɛmaa ye a ko a tɛna mɛn bilen taamaden dɔw na bila ka taa Farafinatɔma Union Africaine tɔgɔ la Gabon jamana kɔnɔ ka taa kunnafoni di ani ka lamɛnni kɛ nin dantigɛlen bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni Gabon jamana kɔnɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ani maa minnu don bɛ jamana ɲɛmaa Ali Bongo Ondimba kɔ jamana kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ka yɛlɛmani dɔ don jamana sariya sunba sariya sen dɔ la min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ lankolonyali wo datuguli la n'o dun bɛ kɛ bɛ tɛmɛ bɛ kɛ forobakalataw de fɛ k'o kɛ nka maa damadɔninw ka sin ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ da la ka dɔ jɔsi ka dɔ sɛbɛ o fɛnɛ ma bɛɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaaw mɔ kabini octobre kalo tile 24 ni Ali Bongo Ondimba kɛn bɛ ka bana lada Saudiya duguba la Riyad kumaw cayalen don a kɔ politiki binakuu kan Farafinatɔma Union Africaine commission ɲɛmaa Musa Faki Mahamati y'a yira a ka dantigɛli la k'a fɔ a ye bilama jɔrɔn bɛ kow taa cogo la Gabon jamana kɔnɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ a ma natigɛ Dawuda kɔni nka jamana sariya sunba kɛn bɛ ka fɛn caman berepere latigɛ sinsin ka kɛ o ka yɛlɛma don kow la maa minnu ye Farafinatɔma Union Africaine ka kumaw fɔcogo fɛsɛfɛsɛbaw ye olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don da ma se jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛmaa muso Marie Madeleine Boransu a ka kɛwale in mɔ nka kuma b'o de nɔfɛ Marie Madeleine Boransu ni ale ye Gabon jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛmaa ye Ali Bongo Ondimba fa min fatura jamana ɲɛmaaya la Omar Bongo Ondimba o ɲɛma muso kun don u b'a jira k'a fɔ ani Ali Bongo Ondimba fɛnɛ ka suru wa ale de fɛnɛ ye yɛlɛmani in kɛ jamana sariya sunba la n'o ma bɛɛ fanga sinamatɔw mɔ o kumana ko kuma in ɲɛsin bɛ o de fɛnɛ mɔ Farafinatɔma Union Africaine fɛ. Ameriki jamana ye Chadi surasiya dɛmɛ ni kɛlɛkɛ mina ye min bɛ kɛ sababu ye ka bamajiya wale kɛlɛli nɔgɔya a bolo hali n'o y'a sɔrɔla Ameriki ma ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛw hakɛ bɛna juguya Farafina gu ka don nataw la Donald Trump ka hakilina don o n'a ta bɛɛ Farafina kun kan ko Ameriki surasiya a bɛ k'i ɲɛmada taabolo fɛ ni mina minnu dilen nin ye Chadi jamana mɔ o de b'o sɛmɛndiya minanw de don jikangurun wɔɔrɔ ani donini kɛ mina furugon wɔɔrɔ olu ni o minɛnw dafalen san fila bɛ kɛ k'a labaara a mina dɔ falenni na a nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 la Richard Bell ka fɔ la ni ale ye kɔrɔsigi ye Amerikikaw ka lasigidenso la Chadi fa bala njamina nin bɛ kɛ sababu ye ka Chadi surasiya sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ale min bilama ka wulikajɔw bonyanen don bamajiya wale kɛlɛli la wa Farafina jamanaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'u ɲɛsin lakanabaliya mɔ Chadi jamana bɛɛ o la Boko Haram kɛlɛ
Chadi jɔyɔrɔ o ma dogo mana farafina Cameroun Nigeria Niger ani Chadi yɛrɛ jamana kɔnɔ o de y'a to Chadi ma ɲɛmɔw y'u ka nisɔndiya jira an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye Amérique jamana fɛ ka ɲɛsin Chadi jamana ma a bɛ kɛ sababu ye ka gwɛlɛya min kun bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya bawo Donald Trump nalen fanga na jamanaw minnu n'a kun gɛn kun bɛ k'olu bila gogoro kɔnɔ k'u suwa u k'a ma ko laissez noir Chadi jamana kun bɛ o la nka avril kalo la Donald Trump seginna kɔ ka gogoro in dayɛlɛ ka bɔ Chadi da la o gwɛlɛya fɛnɛ kun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Donald Trump gɛn kun bɛ ka Chadi ma ɲɛmɔw jaki k'a fɔ jamanaw kan ka kunnafoniw minnu valen u ni ɲɔgɔn cɛ lakanako nasira kan ko Chadi jamana bankun b'o mɔ Madagascar jamana kundigi sigi kalata taku fɔlɔ premier tour jaabi labanw bɔra k'u bi kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale indépendante seni fɛ min gɛnbɛ ka ɲɛmaya di Angela Joël ma jɔyɔrɔ filanan bi di Marc Ravalomanana nin ma o b'a jira k'a fɔ maa filaw de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ taku filanan na ni o ye deuxième tour ye décembre kalo tile 19 nata jamana ɲɛma yɛrɛ min gɛnkun bɛ k'i kama a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ ale nana jɔyɔrɔ sabanan na wa danfaraba de bɛ ani maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ Erazo Narmanbian kɛmɛ sara la 8 ngɔri 84 u ko fɛn min ma ko taux de participation ma hakɛ min bɔra k'i sen don kalata in na u bɛ t'i jɔ kɛmɛ sara la 54 ni ngɔri 3 nka nin ɲɛbɔ sabaw minnu ye dankɔrɔbaw ye u bɛɛ lajɛlen y'u bolongɔniden ɲɛsin kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale indépendante seni ma k'a fɔ ko yuruku kɛra ka baara taabolow la jaabi bɔcogow la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna u b'a jira k'a fɔ nin jaabi laban minnu bɔlen filɛ nin ye seni fɛ ni nisɔngoya kow yera a kɔfɛ o man ka bala maana barisabu ka da ka cɛbɔ bɛ cɛbɔ la o dɔ wulila ka se jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ mɔka ba k'u ka nisɔngoya jira kalata labɛn yɛrɛ kɛcogo la kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale indépendante seni fɛ Madagascar jamana fɛnɛ delilen don kalata kɔfɛ mankanw na wale kelen jamana ɲɛmaya ko mankanw na bawo san 2001 2001 Marc Ravalomanana nin y'i to Madagascar faba Antananarivo mairie la k'i sen don kalata la tako fɔlɔ la jaabiw bɔlen a sina ka bɔlɔ minɛ kɔɛ de sigira maa min kun bɛ fanga na o don n'a kun b'a n'o cɛ Didier Ratsirk o wajibiyara ka fanga bila a y'i coko san 2009 ale fɛnɛ jakoya gwɛnna Madagascar faba Antananarivo mairie kura fɛ ni o ye Angela Joël ye radio animateur o fɛnɛ ye kunda ka fanga ka min kɛ a ye fanga ta k'a di surasiw ma k'u yɛrɛ ta animateur in nani surasiw ye fanga in da k'a d'a ma nka sigikafɔw kɛlen politiki bina k'u ka bɛn kɛra kan k'a fɔ san 2013 jamana kuntigi sigi kalata olu minnu ye mangandigiw ye Marc Ravalomanana ani Angela Joël u si sen tɛ don kalata la o kumana san 2018 kalata jɛnbi kɛ n'a ye u bɛɛ lajɛlen k'u sen don o la o de y'a to nin sen u nana ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na Farafinatɔnba Union africaine ka ɲɔgɔnkunbɛn min kɛra sibiri ka dugu jɛ dimanche la n'a kun bɛ tali kɛ yɛlɛma dɔw kan minnu kan ka kɛ Farafinatɔnba Union africaine kɔnɔ walasa a ka taabolo bɛ se bɛrɛ bɛn ni bi tile ye a kun jɛra ni nisɔndiya dɔw kɔni ye jamanakuntigi 22 ɲɔgɔn na de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yɛlɛma dɔ ye fɛn min ye k'a lajɛ Farafinatɔnba Union africaine ka baara yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya baara kan ka tila Farafinatɔnba Union africaine ka baara kɛta ani jɛkulu mankan minnu bɛ farafina kɔnɔw na i n'a fɔ misaliya la CEDEAO n'o ye farafina tilebiyanba ye ani semaki ka taa se SADC ninnu ma farafina camanjɛyanba n'a kɔrɔyanba jɛkulu olu ka baarakɛta kan ka kɛ min ye ani jamana kelen tale fɛnɛ ka baara bɛ kɛ min ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na n'o fɛnɛ bɔra yɛlɛma dɔ ye min ye jɛkulu min bɛ Farafinatɔnba Union africaine kɔnɔ n'o ɲɛsin b'a kow ɲɛnabɔli ma ko commission ale maa bɛ bɔ 10 na ka kɛ 8 ye o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ musaka fɛnɛ na don nataw la o commission in min y'o ye Farafinatɔnba Union africaine kɔnɔ n'a ɲɛmaya bɛ Musa Faki Mahamati bolo bi Chadi jamanaden ministre min ɲɛsinnen kun don Chadi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ka se ka jɔ a yɛrɛ kolo la a dajuru kana ye jamana dɔ bolo wale kelen maa hakɛni dɔ bolo yɛlɛma ka don Farafinatɔnba Union africaine na a bɛ kɛ sababu ye ka Farafinatɔnba Union africaine giriya ni kuma bilara ni jamana kelen ni ɲɔgɔn cɛ bawo farafina jamana kuntigiw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Addis Abeba Ethiopie faaba la ka hakilina dɔw ta min kan ka don ba la o hakilina talen kɔfɛ
o waleli bi laba ka taa kɛ baara ye bawo jamana bɛ jamana na o bi laba k'i bana mini a kɛli la o kumana yɛlɛma min bɛna don o bɛna kɛ sababu ye ni bɛnkan min dara farafinama ɲɛmaaw fɛ kɛnɛ ka Addis Abeba walekele diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a don dɔ bala o jamana kelen de k'i bɛ se k'i jɔ k'i b'a bali kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ farafinatɔma Union Africaine ka hakilinatalenw na kɛmɛ sara la 10 ɲɔgɔn na dɔrɔn de sera ka labaara o kumana yɛlɛma min bɛna kɛ fana maa min bɛ commission ɲɛmaaya la ale de bi kɛ tɔ yɛrɛ dankɔrɔba ye a ti maa ɲɛda filɛ a kɛtɔ k'a ka baara kɛ walikele k'a fɔ ko dɔ de y'a dɛmɛ a ka se ka ɲɛmaaya sɔrɔ a nanen ɲɛmaaya la ni hakilina dɔ bɛ ta min di bɛɛ o ma o bɛ bila o bɛ bɔrɔ tiɲɛ don a kɔni sigitɔ a bɛ sigi jamana ɲɛmaaw fɛ nka maa minnu bɛ kɛ a baarakɛɲɔgɔnw ye ni olu ye commissaires ye commission kɔnɔ olu fana bɛ sigi farafinna minisiriw fɛ minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o kɛra bɛɛ lajɛlen n'i ka fanga da dɔn commission ɲɛma ani commissaires ni ɲɔgɔn cɛ fangaw olu bi danbara maa minnu fana bɛna ta farafinatɔma Union Africaine kɔnɔ ka kɛ baarakɛla ye yɛlɛma bɛna don tacogo fɛnɛ na kɛnyɛrɛ ye bina ku maa bi ta cogo min na tali bina kɛ ten de i ka CV n'o ye bange don i ye kalan minnu kɛ i ye baaraw minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen de bi ta k'u bila bɔlɔlɔ sanfɛ o ka ye fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i yɛrɛ b'i dala k'a di ka fɔ i na baara kɛ ni ladiriya ye u k'a ma ko profession de foi n'o fɛnɛ bɔra ye i tatɔ farafinatɔma Union Africaine baara la a yɛrɛ dama bɛ taa bila ɲɔgɔn na jabaranin na ka kuma gaja débat télévisé n'o bɔra ye a bɛ laban ka n'a jɔ farafina jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ɲɛkɔrɔ ka dantigɛli kɛ u k'a ma ko grand oral o hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka politikimaaw ni baara ɲɛdɔnbaw sɛgɛsɛgɛ ji ɲɛma jɔlen na dɔ kana sin ka na farafinatɔma Union Africaine na k'a fɔ k'a ni jamana ɲɛma dɔ de ka di walikele jamana ɲɛma dɔ de kɛn bɛ k'a ɲini jamana wɛrɛ ɲɛma fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ an ka di n b'a fɛ i k'an ka nin maa in dɛmɛ a ka na nin yɔrɔ in na o bi bɔ a la k'a kɛ baara ɲɛdɔnbaw ye o kumana ɲɔgɔnkunbɛ min bɛna kɛ ɲamikaw fɛ yen Niger juin kalo nata Musa Faki Mahamat ni a nɔfɛmaw farafinatɔma Union Africaine Commission kɔnɔ u bɛna lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ hali bi yɛlɛma wɛrɛw la o yɛlɛma ye jumɛn ye diɲɛ ka kɛta ye mun ye farafinatɔma Union Africaine kɔnɔ a n'a musaka fɛnɛ bi bɛn mun mɔ barisabu ka da ka farafinatɔma Union Africaine b'a fɛ ka dɔ bɔ a ka musakaw fɛnɛ na bɛnkɛra yɔrɔw minnu fɛnɛ ka ni ɲɔgɔnkunbɛ in senfɛ samedi ka dugu jɛ dimanche la o ye gɛrɛndɛ min kan ka ta ka ɲɛsin jamanaw ma minnu d'u ka bolomafara sara cogo la don nataw la farafinatɔma Union Africaine ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ ka a jamana ɲɛma kuma ti di ma o dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka taa laban fɔ i gɛnni ye ka bɔ farafinatɔma Union Africaine ɲɛmayaso kɔnɔ yɛlɛma min donnen filɛ nin ye farafinatɔma Union Africaine Commission kɔnɔ minnu bɛ yen bi a t'olu kun kan nka ɲɛma kura sigi min bɛna kɛ san 2021 janvier kalo la a bi daminɛ n'olu de ye. Bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni ni communiqué ye mun bɔra alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Nouadhibou ma n'o ye Mauritanie capitale économique ye k'u b'a da alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kulo kan fɛn min ye mawuludu ye n'o ye alakira Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛw ye ko nisɔndiyaw bɛna sigi u fɛ ka bɛn ni tɛnɛndon in ye novembre kalo tile 19 ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 21 waati ye yɔrɔ la u ko yɔrɔ ma ko quartier école 4 ka bɔ Nouadhibou kunnafoni de mun bɔra u ka ɲɛmaaba yɔrɔ la n'o ye karamɔgɔ Kulubali ye o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ